sajola yen faso de jakulu ulu ka wili ka jo chaleno wala sa mermbe ukuna oni anofe mo ulu be se ka wili chukamna sira koro negetana yen dugude ulu ko ni willa ka gendarmerie ci zone no fe ka soro ka zone kele ngoni mine ko ci go faka bañ mangi tombe no ni anko mako UNICEF o ko ne se fa wari million chama ko ndo ye nyegen glanina aleni école so do fene ko naw glanina baflabe yendugumbe ko waliya école karamo ko gele kama ye école nyama ulube ka école dum bla ka toka warbo wala saw be se ka école karamo ko sara chugamna ambalma ambena ni kibaran ne wala walawe o ka bidon kibar konnala kawla dona ka fo sajola ni alebe kay marabulu konnala wala sa chugamna uga meri ni oye tumani ndambele oni anu femo ulube se ka wili ka bo meri la chugamna kawla dona ka fo ni faso de njakulu nun kon ka fola ule ayere ka fo ko meri aleni anu femo ko ulu kon keleme ka sajola commune kon jamfa ko ni atakalaje ko war chama kon be no ko o nganam ne do merni anofe mo fe ko wa ko o refene ko fe ko sajola commune dugu chama ne be no kerengere ne ala sabusire yere ko chinois ulu kon talembe sanumbo de kay worola ale ni burkina be ko wa fene ko o mo gonun fene ko oni mairie mo gore jema kando ko o waliya munun flene o kelembe ka kololo bari la sey dugudewma ko uga ko bado yere kon be no ko jege kon memne o ko ina ko o ko koni jege mine be chena ko wa ko abe ka do ali sene o yere fenela ko wa ko o fene temele ko fe ko dugu kolo koni bela jelembe ka chen ni waliya nunun kata fara mairie yere koni dungo juga kan faso do jakulu ulu koni willendo ka ujo ulu kon be ga feres go abe tige wa sa chuga amna mairie aleni anofe mo ulu be se ka wili ka bo commune kuna chuga amna wala sa u kon be se ka soro ugani la nyinuma we sebenge ka ci sous préfet ma ka o hamina ko bela jelen fo o konnala wala sa chuga amna obseka demedo uma wa o yere fene ko fe u klara tuguni ka mairie aleni anno fe moko ka ulu yere kon fene chama wele boko jenninga fo bamako konnala kibara were munu mana boko fe ambo da okluka sira koro negetana jama friend kele ulu koni gendarme so kon ci zone no fe kibara msirama ulu konne ayere ka fo ko atete me watini ka ko zondo kon tarakata orange money do koninci ka orange money barakela ka uga war bela jelen konta wa o yere fene ko fe trata temele novembre kalo clé mugan kononton zone re fene tarakata kenger tigi do kata bingal ke waleta ka nyesi o konma ni zone nun kon tara kenger la u konne marfa konci wala saka bela jelen kon nasira ni zone nun koni u kumena do ka uka chieli konne ke maganze mbayen konon konnala nga o wati kelen konnala sira horo negetana ye gendarmerie so mo ul kon fene marfain ci kame ule u senfa ka seni yoro ko fale na jona nga o wati nun konala zone nu aleni dugude ul kon ngana nyokona ko sebe nga fintigila ka ul kon nana jona wala saka se ka zone nu kon kla dugude una o kon kele dugude nu udu subole utugu fintigila kan ko fukata gendarme so yere konna u kon ngala nyini to dore ko ka zone nu di uma uka uci ku faka nga gendarme ul kon ma son ka zone di uma nga dugude ul kon ma son kata ako kon mata gendarme so koni chiliko dugude umfa ukoni ndona uye zonkelen kon soro uye o chi foko o faka zon tagolendo fintigu koni fereke ka bolni oye kata o nyama dugo yoro were kawla dona ka fa koni wati laban na majugu uluka bingalke wale koni talendo kanyesi siragoro negetana kawma kosobe ko wa ado yere kon fene senfe ube ma chama kon nga mote minala ube do yere fene bonne unina ubolo la fe unofe sikaso ye lycée public UNICEF ale kon ye sefa wari million tan kononton ka odo o école kalanso na wala sa joga amna kalamise ka kanye ka wala do na ka fo UNICEF ale kon ye bagn maketo e mun kon ka de membeta kerengere ne ala demsenuma o humu konnala ale sefa wari million tan kononto ka ota ko o kondo sikaso ye lycée public do ulu koni glanina ka wala dona ka fa ko ni baran koni senfe ko nyeken tan nani ko ulu yere koni fene glana UNICEF ale koni ka ni baran koni obedo dogo kun kono nambi afo o ma ko nyeken ko koni dogo kun ni oye o dogo kun ta ko tan sabane je konnala kuna fani kunchela kibara were mbambolo kada ukloka ba flabe yendugumbe no ko wala ayrele do ka fa ko kalande ulu kon ka chan école karamo ma uga chan classe were kon fenema o gumu konnala wala saka se ka frasro ola école nyama o directeur aleni a barake nyowo ulu kon e ayire ka fa ko kalande ulu kon ka chan classe ma wa uga chan école karamo were kon fenema ko wa fene ko école karamo ko desebe ni manuna wala sa ukon be se ka frasro ola ukon e ala nyini école de bela jeli fe kalo be kelengena kana ni dreme binan nani wala sa chuga amna ukon be se ka toka o faranyonga ka toka o ke ka école karamo ko were usara koni wari nun kon mana faranyogon kan o kon be ke deme wala sa chuga amna école karamo were ulu kon be se ka sara kalandi ulu be se ka kalanke anyama chuga amna ambalima oni kibaron ne mambulo ka dawkluka ani che aka kloma jola o kambe anyogona were